Ambalma mali be mada file bago mali kono mali koka an fili babe ma fago bismillah aga don kibaru keneka amanga bi don kibaru de ni jamana kono kibaru mali don dala sababu minena ka do birelo ni olu babani koni maremba ani bigini bagaga jouer kalo klim wan fla samba fla mugan duru cybercriminalité procureur fait dogon chama mineni ko fe ublala bi alamsena utkalo klim wan shegi samba fla an mugan duru sani uga kili don che umin kanga ke setamuru kalo klinani samba fla an mugan duru ni don dala nunugu minena nyogon buruja kama ani kuye dangarike anda bela Biongo mara critique soye Balthazar et Bak Angoga bla sancheki kasola kafara Ahmad Kahmi ye million wan duru akilina jigina ajayera jajugu dola mi chari la kosebe bollo siroka Togo jamana na lomi civili kasogo kono Abdoulaye Aziz Goma ni o irlade nga Togo jamana dendo ale bataki seben do ci David Dozema ni o Togo debuton nyemoye o min kono ayajira kabina kongo wati dafa bali do damine uskalo klemo waro fla samba flan mon duru amnena kadu kasola kabini septembre kalola samba fla antan sheki kadaka kay gouvernement kele na nyagira ni santan kasoyi o wale yaina Jamana kuntigi kalata baraw dailela Tanzania jamana na bi alamsa utkalo klemwan shehi samba fla animwan duru na kumeche October kalo labana wa ni kalata ime soro ali bololo sironka ni dogo kuina parti CCM ye hakilili lata dojira wazabka partu konbe ku jija alisa kanyogon laje bololo sironka Afrique tilebia fan jamana ka soro ko jekulu ni OECD we ba fe ga ba magachu keleli kelebulu do sigi singa cheba keme fla ani bioro bi mun kono ni la selin kera sida uga la fasali ton nyemo ka la jebala dogo ku damnena Abuja Nigeria jamana na ajira la ka musaga be se dollar milliard fla ni ko ma san kono Ambalma mali be mala file bago ni ne gara ni garsiye bidon kibarula ama foyena okambe bien wakati ware